ni ye folo dia ne ba mina ni barka ye ba damna ni sebe mi o de soir de Bamako ye soir de Bamako ibaye ka foko mi ansongo kawye alala ku na muruti farida bido ina kwe ka muruti ko ka bafe bela jelema ka sabu ke fe mi ka do ka fo dusuma ka sa ngani ya jiraye ko ke ka nyeshin la kana baliya dandeme mammi no kumbe u kan wati na haka ja ku bina ka do foro ba chaga da bela jele da tugu meleku ka laban ka se ka do kangara ni bala unda sirawla matita mati segi mati do mati bo ko ko ne bedam ne bindene ndo ina ansongo ka udusu chene de bina ni bara en farida ha yusu la ya jara ale kuna da anglo ka ni fasiri ka do ka fo soir de Bamako konnala akoko minye ka do ko la hala min ben nu ndala ni watina no ye ansongwe o cercle konnala ani ka do gawo o marabulo na lamununa yusu kibai ka fuko ansongo asigida mau uye bike ka do donye ku na muruti farida ni ngani ayirake dusuma kasa ikado ngani ajira do ka nyeshi lakana balia dantemema mi nyeshi ndo uluka sigida ima hakaja ku akunye jumenye fe mi ka do jamana manyemo buse ga wulika joke chugumi fe mi jamana foroba chake dawe ku ba beda tugu bi meleku kalaban ka kangara ni bala unda sirawla to mi na ka do ta ga sigi gwele ya be do ola ka bo ansongo ka ta gawo ni mami o sira matrava bae bi farati be ko la koi la ya jaraka fola yusu ko ni edusuma kasabara de ka nyeshin la kana balia dandeme mami kundama be ka korota nye dongo do ansongo cercle konnala hakaja ko kuna fone odogolente malable mi nyi ka do ka fo wele ulubi bo sanga ani wati kala kana balia kungango kiwara fo hakaja bindene ndoina ku nai ka do muruti farida abeto sena fo kata se sini ka do tarata doma kalo klewolon flani kleshegi ba flani mugane flasa ina ku no ke muruti la ka do gawo marabolo ani ansongo ulu ko ikado gelea mimbu ka nyeshi la jaba mimbida uka jatege wale ke ba tigila maufe ulu ira dama ka trabaso nyona o kololo be se ikado fo dugu deuma aka jako tumani tuma utoka shuru dugu kono kana bimauka kubulla here untaraki ka ikado buguda ka sokono mina unge kene mamina ye ninga mau kulubo dabulo bela jelena aka ja ku bitanu ire ti ba foko make yusu ko ningo keledo jorona ko bai gawo marabulo konnala emmi ikado ko mau konimbe fatu jugomi ibai ka fo abe keme chaman bo demba ya ulu be ka wuli ka bu sigiro la ka sabuke nununga kele afundeni mimbe ka suma ka soro kele re masuma ulu ko nimbe ku sigiro bla ninga ta unika na yoro nyini ninga jigi dugu ba kono kata ikado nyama dugoe ko kele imbasane do jatike wale kulu de ni nyonche kui femi ukulu fly u bela jele fe ka yoro intigi ya ko matrafa ya sa ku ka seba ya buli yoro ka ko ulu de trabasolo menyona o gwele ya be ka se sigida mauma ansongo sergli konala madola ibai ka fo ko agwele ya famba obesi wulila ka odeka ko minye ka do kele chawye jatike wale ke ba tigila ma AGS ko mawo ko olu de bisuga manituma olu de tega jigi yoro ka eno akaja ko ka hakilla kununge minye Sumaila Jallo ye ale funangeni doye ku yota yaw ninga temeno yetuma dola ale julaye gado ofunangeni minu yota yaw adola ko ibai ka fo ko marama fentigo de na gawo kana leta yaw ninga ta nai kale sera ka ire soroka purugoto ubulo no kera Kidali ka bo gawo kata Kidali ai ire soroka mina do ko ala ni sema sababu we kuna foni on nasra doye haka jani ma ko fole ya purgotole kay nyi fole cha mangeni nunga tabuluka ko ko fe ibai ka foku ye ikado dugutigi domine no ye andara bukan obuguda dugutigi ye yusuku tarando fona ye wati do la kulum marama fetigi do ko fe ku klala kale kanabla aw mi ye kado kele chawye ni jekulu jugo intola no ye AGS mawi ibai ka foku ye ikado nimne wati mina tara le kanabla fo andera bulk oye kado buguda doye ansongo kado otabulo la ko minye kado nunu mawe ko bebi na faranyonga bi ka wuli ka jobulo da muruti ko farida ka bi don ani kado sini ko bela jele ko kado sumakasa jirali e minye kado obete menengo yusu ko be wati jambo ni sergli ko fole na kiba jetege wale ke ba kulu rede be trabasola nyona ko tuma dola ugla ga nyeki nga kaonga ikado wulo masiri tabaw ka no e fama we utema shito nunu ko ni sangani wati ube uire dema ubinyona ukap kele do wire ni ansongo dugo ko na cheka teme kilometre tanga abana
Yusu ko min ye buguda maa dɔ ye ko kisɛ y'ale sɔrɔ nka ala y'a kɛ a ni ma to a ko la ninnu ka kisɛ folofololen dɔ k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw yɛrɛ k'u bɛna dugu kɔnɔ ka na tiɲɛni de fari da ani lajaba ko min ye i k'a dɔn centre de santé min n'o bɛ i k'a dɔn basi husa k'u ye i k'a dɔn o maa ɲɛmaa ka bolifɛn u ye tasuma bila o la ka laban ka i k'a dɔn wulikajɔ kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ ka u ta kɛ suyɛnni banbali ye i n'a fɔ min ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ONG dɔ ye o y'a jira k'a fɔ ko gwɛlɛya k'a bɛ nin yɔrɔ kan kosɛbɛ ko maaw yɛrɛ bɛ ka bɔ sigiyɔrɔw la o fana y'a dama gwɛlɛya ye olu bɛ taa yɔrɔ min na fɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw ka tigɛ o ko la o ye baɲumankɛtɔn dɔ ka wele ye minnu bɛ i k'a dɔn maaya hakɛ olu matarafa yɔrɔ ɲini olu ka ɲɛfɔli la k'u ka sɛgɛsɛgɛli k'a ta marisi kalo la ka na se bi ma ko sivili 1000 ani i k'a dɔn 500 k'olu de daɲani ni maa ninnu fɛ Gawo a marabolo n'a lamuniw na k'o b'a jira k'a fɔ ko lakanabali ale bɛ a ɲɔɲalen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa minnu dun don hinɛ t'u la makari t'u la wa ala maaw tɛ ni ala masurunya maaw yɛrɛ fana tɛ ko ni an sɔnko ta k'a lajɛ a cercle kɔnɔna la ko sanga ni waati u bɛna mɔgɔw ta yaw ni ka taa n'o ye walama ka maa dɔ sugandi ka n'o ni kɛnɛ karaba ko assassinat ciblé a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye min minɛ waati dɔ la n'o ye maa ɲɛmaa dɔ ye u y'ale minɛ min kɛ n'o ye i k'a dɔn baara a dugutigi ye u y'ale minɛ ko fɔ ka kasabi de d'u ma sɛgɛn b'u la o kasabi ko fɔ k'o di o kumana min ye girinkajɔ ani ŋaɲaki olu kɛra ka ɲɛsin o ko ma k'u y'ale minɛ i k'a dɔn k'a fɔ nka ale tilala ka bila sa kabi octobre kalo tile 25 waatiw la ko EGS maaw kun y'ale minɛ ni ka taa n'a ye wa u taatɔ ye baganw fana suɲɛ u fɛ ni ka taa n'o ye nka o marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn nin yɔrɔ kɔni ye u yɛrɛw ka kɛlɛkɛyɔrɔba ye sanga ni waatiw yɛrɛ damaw de bɛ ɲɔgɔn na ye u ni faama fana bɛ to ka kari ɲɔgɔn na kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ ka i k'a dɔn wulikajɔ kɛ ka civil k'olu lajaba k'u kɛra sababu ye civil caman o kɔni bɔra a sigiyɔrɔ la olu bɛ ka dugubaw sɛgɛrɛ min ye lakanabaliya ye k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ se taamadenw fana ma tuma ni tuma k'u bɛ wayasikɛlaw lajɔ k'u n'u ka bolola hɛrɛw n'i k'a dɔn nafolomafɛn k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la ko nin bɛɛ bɛ kɛ i k'a dɔn ko labɛnnenw ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw fɛ tuma dɔ la u bɛ maaw sugandi ni ka t'olu bɔnɛ u ni na f'u dagayɔrɔ la an sɔnko cercle kɔnɔna la ko bagabaga cɛjugu b'u da la min bɛ lakanabaliya ko fɔ kodɔnbaliw ani k'a dɔn hinɛbaliw ni makaribaliw olu de kun bɛ olu kan ko maa ɲɛma welelen don gwɛlɛya min ni balaw min kun b'u kan fɛɛrɛ ka tigɛ ka fɛɛrɛ ko kɛ nin ko la n'o tɛ u ka muruti min filɛ nin ye tile 2 ko kɔni don an sɔnkokaw y'o kɛ yaasa k'u ka dusumakasa yira ka bɛn ni bidon in ye Yusu ala ka fɛɛrɛ ɲini a ko la maa ɲɛmaw n'u t'a kalama u ladɔnniyalen ye nin ye fɛɛrɛ ka tigɛ Soir de Bamako an ye nin b'o kɔnɔ Laya Jara ka nɔbila don Soir de Bamako Moro n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn ta Hub d'Afrique awɔ min ye Kɔrɔwari wolomasiri taabaa minnu minɛna an ka jamana kɔnɔ ko M5RP place ɲini min ye fasiriba ale kɛlen don k'a fɔ dɛ min ye Yakuba Ndaw ye k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka ni wolomasiri taaba ni mercenaires ko k'u bila M5RP ko place ɲini a kɛlen don k'o de sɛbɛn jɔyɔrɔ ɲini kuma don wa u ka t'u bila kɛ ko ne ko ten kabi waati tɛmɛnen u ti Mali la yan wa u bɛ Mali la M5RP tɛ yan wa a bɛ yan u ka t'u labila kɛ Moro min ye tarata don kalo tile 25 san 2022 min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko comité stratégique mouvement 5RP mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques Mali Kura CS M5RP Mali Kura Moro olu kɔni ye kumalasigi kɛ kumalasigi bɛ yen n'u y'a kɛ u y'a kɛ faaba kɔnɔ yan min ka kuma jamana politiki kan ani jamana sɔrɔ taasira n'o ye économie ye ani lakana min ye aw ka dɔn ninnu kumanen ani Kɔrɔwari wolomasiri taabaa maa 46 o de kɔnɔna na sa fasiriba ale y'a jira Yakuba Ndaw k'u y'a jira k'a fɔ ko awa ni maa 46 k'olu kɔni ka bila ko anw ni Kɔrɔwari cɛ ko badenya ni teriya de ba ani ɲɔgɔn cɛ olu bɛ fɛn fɛn ɲini ko ninnu i ka dɔn u ka bila walasa aw k'a dɔn hali bi jamana ka doni cayalen don jamana kan sa k'o cayalen don jamana kan ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ maliden 4,000,000 k'o de sigilen bɛ Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ni anw ni ɲɔgɔn cɛ min ye k'anw ka sɔrɔ fanba o bɛ bɔ Côte d'Ivoire ni u ye nin kuma fɔ min ye a lajɛ kɛnɛ kan maa min bɛ yen n'olu tun b'a kɛnɛ kan ko ni ba Siribe ay boro kurugɛ kele Madame Sika Tuso fila
Made Alu Bachili saba Asan Jara nani ani Modibo Sidibé duru ani maa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ kan min ye aw k'a dɔn Mali politicien dɔw kun bɛ nin kɛnɛ kan min ye o kumana hali bi Kɔrɔwari wolomasiri mercenaires minnu b'an fɛ yan ko k'u labila cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fasiriba y'a jira ko yalima ko ninnu kɔni bɛ kuma dɛ kuma kɛlen waati min na min ye mercenaires maa 46 u minɛnen ko yalima M5 RP maaw t'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali kɛra min ye Kɔrɔwarikaw la olu ko k'u t'u lakoda ko ONU maaw ko k'u t'u Nations Unies k'u ko olu t'u lakoda ko yalima u bɛ tila ka na mun kuma fɔ nin ye ko yalima ninnu kɔni ta ye u ni ɲɛmaa ka ja wa walasa u bɛ se ka place sɔrɔ jamana in kɔnɔ wa ko yalima awa hakilina jumɛn b'u la de ko yalima u bɛ min fɛ fana k'a fɔ ko awa CNT o dayɛlɛla gouvernement o fana kan ka dayɛlɛ ko yalima a tɔ kɛ n bɛ place ɲini wa ko yalima mun don ko n'o tɛ ko ni Mali ko kɔni kun do ko fɛn o fɛn bɛna ta ko an bɛɛ lajɛlen kan ka tugu o nɔfɛ M5 RP u y'u ka kɛta kɛ dabara ci kun ye ka kuma ye Mali kura i b'a fɔ ten de fasiriba kɛlen don ka sɛ ko M5 RP place ɲini badenya ni sinjiya de b'a ni Kɔnɔwari cɛ badenya ni sinjiya bɛ ni maa min cɛ o bɛ janfa don i kama wa madala o bɛ janfa k'i la wa ayi o bɛ don janfa la i kama wa i juguya la wa ayi an tɛ kumaw lajɛ ka sɔrɔ k'u fɔ n'o tɛ ninnu minɛ kuma ye dɔɔnin kɛ dɛ diɲɛ kumana lasigidenw kumana jamana ɲɛmaaw kumana minisiriw kumana cɛkumafɔlaw kumana sisan sa M5 de bɛ ka kuma olu kuma kan bɛ kalakari ka tɛmɛ kumalen tɔ ninnu bɛɛ kan fɛn fɛn tɛmɛna ye o si ka kuma ma fɔ Président Kunturu yɛrɛ kumana ko k'u bila sans délai dans l'immédiat ko n'o tɛ bɔnɛ na jigin anw kan M5 kan ka kuma ko olu bɛ Mali la yan wolomasiri taba 46 in bi yan u ka sin ka t'u labila kelen sira dir'u ma mɔgɔ minnu kumana ninnu bɛɛ ma jɔyɔrɔ fa Mali kɔnɔ sira dir'u ma u ka taa ko minnu kumana u bɛɛ ma jɔyɔrɔ fa yan an ye bɛɛ ye yan Kɔrɔma ma jɔyɔrɔ fa yan nka an ye bɛɛ ye Maramisi Kɛto so ma jɔyɔrɔ fa yan an bi bɛɛ de ye yan Ali Bachili ma jɔyɔrɔ fa yan Modibo Sidibé ma jɔyɔrɔ fa yan Asan Jara ma jɔyɔrɔ fa yan ni kɔni ye Mali ye tan bi a tɛ bɔ olu kun Ala k'an kunna ja Ala ka sababu ɲuman d'an ma nin sɛbɛn an ye nin bɔ Hub d'Afrique kɔnɔ n'o tɛ maa sinji ni teri a tɛ janfa k'i la n'i y'a ye ninnu minɛnen don ko in majɛya de janfa hali ni janfa tɛ a ka surun janfa la siga de b'a janfa ko la n'o siga ma jɛya M5 ka t'u labila dɔrɔn olu ye malidenw ye i n'a fɔ minnu y'u minɛ olu ye malidenw ye cogo min na nka minnu minɛnen don Mali m'u wele u nana sira min fɛ o sira maaw ko jɔn wala k'olu t'u dɔn kalabanciya ni nangarabaya barika bonya olu ko olu ka maa dɔ don a kɛra an bɛɛ ɲɛna a ma mɛn yɛrɛ fɛn fɛn i ye fɛn fɛn fɔ ta fɛrɛ tɔn tigilama na fɛn fɛn baara kɛ yan nɔ an ye bɛɛ ye an ye bɛɛ dɔn minnu ma o waati ninnu ye sa olu bɛ se ka don fili dɔw la olu bɛ se ka don fili dɔw la Yusu an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye Soir de Bamako n bɛ segin k'ale ta ni ye i ka dɔn Soir de Bamako ta tuguni min ye jatigɛwale kɛbaa kɛlɛ ye Yusu a kuma mɛnnen don sen na wa an da b'a ko la an cɛsirilen b'a ko fɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Liptako o kɔnɔna la ko Burkina ni Mali k'u bɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ kama ka jɛ ka kɛlɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan o hukumu kɔnɔna la ko nin bɛ sɔn ka kɛ o ye jagoya de ye an jamanaw ma ko Niger kɔni kɛ mɛ k'i ban olu ɲɛ bɛ Faransi olu tere bilalen don ka sini kɔnɔ nka Niger jamanadenw yɛrɛ tɛ n t'a sidɔn min b'u kunna yen dɛ o de bɛna ko se Niger jamanadenw ma k'a sɔrɔ maa min ma bɔn walahi sabu n'i ka wulu ye n t'a sidɔn minɛ n'an k'a lajɛ o de bɛ tile guwa i la n'an k'a lajɛ o dun bɛ Niger ye ka ban n'o ye kamisadenw ye muso kundigibali denw tile na guwa u la dɛ tile na guwa u la an bɛ taa fɛ Yusu ko Burkina ni Mali ka fara ɲɔgɔn kan jatigɛwale kɛbaa kɛlɛ la min ye i k'a dɔn Elhaji Mahamadu Gaba ale ye nin fasiri bi Soir de Bamako kɔnɔ ko an ka hakili to a la min ye an ka hakili lakunu dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la sa a ka ja an bɛ se ka min fɔ o ye arabadon ye novembre kalo tile 2022 san Burkina i k'a dɔn a furanjɛ fanga maa ɲɛma ale ni Mali furanjɛ fanga maa ɲɛma u ye i k'a dɔn kunbɛn kɛ o kunbɛn min i k'a dɔn k'a fɔ badenya sira sinji sira ani baaraɲɔgɔnya sira a ka ja nin fila bɛɛ lajɛlen ka jamanaw bɛ furanjɛ fanga kɔnɔ olu fila yɛrɛ de ye furanjɛ fanga maa ɲɛmaw fana ye nin waati in na Yusu i b'a ye k'a fɔ min ye Mahamadu Gaba ka fɔ ye Elhaji Mori
a koko minye ikado nunga ikado nyonye semve minye Burkina jamana nyama izole minda anvea kana bua ajenyanga na balmake Mali amanyama ye haka jaki bai ka fo afranje fanga mafla alala ku ka nyonye akara nyonye barika manye yuso akunye jamana fula cheko ko kolo do katafe ninga ikado anga bengelenya ko fana wale ya fuka ke ikado ka fo kene ganda ye jengo manyoya haka jami mbe talike jatge wale ke ba tigila mo keleli kula ore de ya kumala belebele doye Burkina a jamana nyama a koko ikado aleni Mali jamana nyama uye nyonye nyengwe ka baroke ikado uire dama ni nyonje ikado gundo chefla gundo do yusu ko kumana ko minye Burkina ye adola aneni Mali uka kolo do ko biseka ke chukuri jengo manyoya anika do koto fo ko ke nyamfe ko fana farida fenjama tasra fe haka jatge wale ke ba tigila mo keleli no ya kulo grima yoroy ko chama woro fana be munu nikado ka fo jebina ke ka ulu bara ke nyomfe una hakilno fale ko ningo ni tama nye bade nyasira sinji sira ani bara nyonya sira ni jenyonya sira tama ye brama tarawre ale minge ka nyeshi asimu goita ma malikona ya ni bela jele ulo masiri tabawiye ufla bebe furanje fanga ma nyema ya la uka jamana ukono ni wati na bo jengo manyonya ulo masiri taba ya sirafe ha kibai ka foko uyasa ufla ubusege jamana fula usege utega de nyo makonna jele ya la chugomina kala kana balia ko kele mi ngele lo gele ya nga sigida mawbula nanga jamana mawbulo jamana fula mbele be ngele ya kele ngono kapiteni Ibrahim Traore ale koni ka do ka fo abole ko nyanye ngeneka ani ka do Asimu Goita colonel Asimu Goita ulu ka nyanye temene ko kapiteni colonel Baro abole do ni vo mawya kula ayida do akuma la ninga wala li do ninge akoko ikado jengo manyoya ndi de manyonya jamana fula ukake kelenya kado dakeleve ka boda keleve Burkina ni Mali ikado ka foko tama kumbayo ye haka jagwele ya mimbandala anga jeka gwele ya inka atakabwandala kanko adishida la jamana fula yin ambela jele kungodo minye ikado kolosirikela cha manyajira ka foko jatike wale keba kele mi mvleni liptako konala aka jaka aka gele ngani jamana fula farala nyonga kabike konnogonye wa bige nimize wasa ko fana ye yusu Burkina ni Mali ulu ka faranyonga ni koina haka ja kibai ka foko ngani ya nyumando manyema fulanu ye ngani ya mita aga to nyini jamafe manyema fulanu ye ngani ya minta amina faranyonga ka faranyonga ka mbogo kono kele ko shori jatike wale ke bat gila maula ko femia kele ka do kata ujugu yala kele mindo a chesrib na barka bunya jamana fula awulo masiri tabaw ni nyonche au ubije ka ke nyonve fana haka ja ni ye kele ntaka laje minye kele minye ani kele koro ke jo ti kele nye uko mi mako ger asymmetric ko de be ka keni manu numfe je jatike wale ke ba kulu kiba ye ka vo ko ani jadi mamunu na be anveya mani tuma nu ye balawu wuli Mali kono ya nu golo bara ubutu yere soro Burkina nu ya wuli Burkina nu golo bara ubunu yere soro Mali la ya so ka ufuro ko fala ka danje fulani nyonche ka dankari ula ninga tai ka do ka fo umine ka bu nya kono ko fere de be boni ngoy ngono o de balu tigele ninye kube ka do o bara minge on yere ka wulo masiri taba munu ye jamana to wala ta we ulu tse koke tabuka ya mariani sharia oti jenaye ika mawre ka danje sago kata dangari yorola ko tsika ke okumana jatiga wale ke batigila ma odumbo ke u wasale okumana kaundi fonda na ofere kilintige ka usegere sisa donu ataka alu tarafo waiguya wagadugu antu twei ambutu alu taranta zamanala ambutu bute ni ubora ta zamana fana kana Mali kono ya nu ye man ko ke ya no Mali Burkina ta ufana bunu bunde ya foi tipo ara mamuti fevo ito ko bigo salamu chenga na bego ala mamuti fevo Okwana Yusu kwa ongona mno faride da ulo masiri taba jamana fulani nyonje nu nyedo ya kerami na katama orefe ya moria bi amna ya moria di nyoma ikata ika nyedo ya kafasa ba inyedo ba nyela mi nya taki segere okumana kwa mbisika ugwenga do Burkina chugomi Burkina ka ufuna bisika ugwenga do amve amna ni feretike fe mi ikado ni ngono nunye ala waleli ko ne ibai jamana fulani nyonje ko nyama uyonga ni asirika ba okumana anga danje ni nyonje ananga bangu
kana ni ananga jamana denw kana ni n'u bolola hɛrɛw kana ni ka bɔ jadi maaw tɔɔrɔ ma ani jatigɛ wale kɛbaa tigilamaaw tɔɔrɔ ma k'o baara de bolodalen nin ye nka liptako kɔnɔna la dɔw ko baara in ma nɔgɔn dɛ ko ni maa minnu filɛ nin ye ko tuma dɔw la ko dɛmɛbaa jugu minnu b'u la k'o bɛ fɛn d'u ma hali minnu ɲɔgɔn tɛ wolomasiri tabaw bolo o tuma na ko fɔ jangato o ko ninnu na o ko jadimaaw k'u kɔkɔrɔma donnen don faden juguw fɛ u kɔkɔrɔma donnen don i k'a dɔn k'a fɔ marabaa juguw fana fɛ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ jamana den dɔw bɛ yen olu fana bɛ k'u dɛmɛ u ka ŋaniya juguya baara ninnu na k'i b'a ye k'a fɔ ko o de b'u bila gɛlɛya la mali yɛrɛ dun bɛ gɛlɛya kɔnɔ a mɛnna wa gɛlɛya kɛra gɛlɛya kan sabu ani farancisiya k'an daɲinen don bi kosɛbɛ ye kɛra k'a fɔ k'olu de i k'a dɔn dɛmɛbaa juguw ye u bɛ kunnafoni de di ninnu ma an ka jamana filaw ka wolomasiri tabaw ka taama se an'u taa yɔrɔjɛw la k'o bɛɛ di i k'a dɔn tiɲɛnikɛlaw ma yaasa u bɛ se ka taa dankari an ka wolomasiri tabaw la bɔ kɛra o de kalama ko mali kɔni y'a yɛrɛ fosi ka bɔ o kɔnɔna la sabu mali ka kunnafoni tunnen don faransi la an bɛ don min na i ko bi u dɔnkoba t'o la burukina i k'a dɔn k'u fana bɛ fɛ k'o fari de da ko liptako kɔnɔ kɛlɛ k'a ma nɔgɔn dɛ nka a tɛ dɛsɛ ka kɛ a tɛ dɛsɛ jamana fila ka sebaaya sɔrɔ sabu an bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ nin ye jatigɛ wale kɛbaakulu a tɔ bɛ kɛ i k'a dɔn kɔnɔw don sigiyɔrɔ taa yɔrɔ t'u la o kumana ko min ye nin maa ɲɛmaa fila ye u ka nin kɛ hakilina min talen filɛ nin ye k'a bɛna don jamana fila ka nafa kɔnɔ hali sigiɲɔgɔn jamana wɛrɛ min bɛ ni gɛlɛya kelen in b'o da la n'o ye Niger ye n'o kɛlen don k'i bolo don a yɛrɛ kɔnɔ ko hali u yɛrɛ bɛ bɔ nin ko ninnu ma nka fɛn min ye furancɛ fanga fila in maa ɲɛmaaw ye u ka jɛnkomaɲɔgɔnya ye a baara u y'a ŋaniya siri cogo min k'u bɛna fari da o cogo la ni k'a bolo da laseliw jamana fila wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnen an ka ɲɔgɔn kunnafoni wa jatigɛ kɛlɛbaa kɛlɛ liptako kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko cɛ kelen denw an bɛ nin baara in kɛ k'a nɔgɔya Yusu an ye nin sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ min ye k'a dɔn Elhaji Mamadu Gabaka nɔbila sɛbɛn don Moro groupe commerce Ablaye Mayiga n'a furumuso Mariamu Jalo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sanga ani waati an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa Kayiba Jabatɛ Moro k'a ka dugawu k'an ye an b'a dugawu k'a yɛrɛ ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ o kuma an bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na an masaba cogo jate kɛ mun ye a kɛ n bɛ farati ye bi wala kɛ n bɛ farati ye sabu maa bɛ bolo fɛn maa caman na nka ko mana kɛ ko ye dɔrɔn o bɛ bɔ yɛrɛ woroya a jigi kɔrɔ a bɛ bɔ a jigi kɔrɔ ka bɔ a minɛn kɔnɔ ka bɔ a minɛn kɔnɔ ka a barika la Moro ne jigi tigɛra maliden dɔw la bi n'o tɛ dɔnkilidala in ko ten ko mɔgɔlankolonw bɛ maaw la awɔ faso jugu ni jamana kɔnɔ maakolonsi olu ti ban o ti ban dɛ o bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ koyi nka u sago de tɛ sɔrɔ fo jɔ don fana a banna wa olu ti lafiya sanga ni waati u ni bɛ dingɛ da la a banna u ti lafiya fo n'u sunɔgɔra waati min a banna lafiya badabada ye saya ye a banna Ala ka n'o tɛ e y'a kɛ a b'a tɔɔrɔ ne y'a kɛ a b'a tɔɔrɔ maa wɛrɛ y'a kɛ a b'a tɔɔrɔ nka ale yɛrɛ tɛ se ka kɛta ɲuman kɛ a banna a yɛrɛ tɛ se ka fɔta ɲuman fɔ a banna a tɛ se ka wale ɲuman boloda min bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye maa tɔw ma a banna nka maa o maa mana kɛ bɔnɛ Ala ka hɛrɛ la hawla wala quwwata Ala ka sababu ɲuman d'an ma yarabi Moro Ala ka jamana in hali bi an b'a ka basigi de ɲini awɔ o bɛ bɔ sira o sira fɛ fɛn o fɛn bɛ na n'o ye kuma o kuma bɛ se k'o waleya o kɔni fari de bɛ da jamana yɛrɛ wolodenw fɛ a banna nka e bɛ i ka jamana bɛ bolola tuma min ka fara juguw kan ko e bɛ ka jamana ko hali o tiɲɛ dɔw bɛ yen k'e b'o fɔ kumadonsow ko ten ko manden tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔta ye a bɛɛ tɛ fɔta ye bɛɛ tɛ tiɲɛ fɔ fana waati ye maliden yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɛ nka tiɲɛ ko kuma ka d'an ye a banna n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn a b'an tɔɔrɔ a banna nka tiɲɛ fana an tɛ fɛ k'a ye fana o de ye kojugu ye o de ye kojugu ye i kana se k'a fɔ i kana se k'a kɛ kan'a ye a b'i ye dɛ Moro a b'i ye Moro n taara kɔnɔ ka segin koyi kɔnɔ cɛ i teliyara o ko fɛ ni Dugure Kɛmɛso Mamadu Dugure Kɛmɛso Moro an kun taara a ka duguma avion ye pâtisserie alimentation restaurant boulangerie Moro plus d'un milliard a y'a investi kɔnɔ n'i taara kɔnɔ bi fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ kɔnɔ ko débarcadère fana bi débarcadère bi a mɛnna an ye Sori Kɛmɛso ninnu taara o ɲɛnajɛ la an ye Sori Kɛmɛso ja ye o kan ale taara ni duguma avion de ye a banna a ye Madu Mayiga bila kunna a sunɔgɔra y'a fɔ ye Ala cɛ a ma ko a la Moro Mamadu Dugure Kɛmɛso a ye nin baara min kɛ min ye kɔnɔkaw ye olu kɔni y'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ye baara min kɛ nin de a bɛ fɔ nin de ma ko faso denw boulangerie alimentation supermarché restaurant pâtisserie Moro i ɲɛ bɛ moga ninnu ni hamburger ninnu ni steak ninnu ni ani nɛmu nɛmu k'a nɛmu dɔrɔn a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen
kona koni o ta bane ya dugure kemeso sori kemeso fa to mane al New York ka se ga waso ulable ya mama dugure kemeso fona gara New York hamburger do ko kono so ta mona bremata hamburger be soro bremata be soro ya kin abana wa ninde faso joy ninde faso joy anyebe nde la ko nunde faso dewni wallahi ga wo doso bi kasi kaba no bi teme wa anga yorola tisibugula muro atale moment dugure kemeso ibara minge ay jidi ambema plus de 300 familles ay foraji c'est à peu près plus de 50 millions Allah muro ka jibla ka tampefi obetse yake fu kalo mona sa mi don drone sara obetse yake fuye wallahi jire te hine wa jie hine mami nitigi nyo ado hine kono na bone abana abada iti bone ala ka nguna ja ambe dugure kemeso amba fuka wala mando mamadu dugure kemeso am fatoma minye anga yoro la titibugu fomba bugu muro ka fu ay bulika jo minge anay bara minge muro ne faso jo sirai o minge levle ko na o tabe daw koro nyera la agor me jisanu mami awar bet mi investira la kacha abe 1 milliard bo hamburger dunga soro ga jisanu mami o fana kadide wala ga pate manzi ma ka jisanu mami akadide abara muro mi ambi do kuna foni ngono kuna foni nando na kono mi ye projet de loi min be no ye numéro 2021-71 mi ngera septembre glo tlem gani saba samba flani muga ani kele mi ye awkado loi de finance samba flani muga ani fla mi ye CNT Conseil national de transition olu koni jena nai awo olu sonama abana minye awa anga ministry mimbe no ye alfusene sanu moro awakado minye jerabolo mimbe jamana kono awakado soro mimbe ani soro mulo soro moro adi jatide ko lusiki nywanga no ye loi de finance moro awakado jamana yareka soro minye sango na atari jo awa minye anga blongono minye ka bela jele mada nga minye madali ayajira ka fo nyera la ne jati mineke ibay ka fo adu watu nungelara mi nyema agelara karangarena anga jamana ma akoni jati mineke covid-19 moro kraso we kado ka jamana udashwa mi sani fere ogelara mi no temena kaboy ambargo mingeranga na make sharia kono no sera ka ambargo ani yemwa moro ka anga soro awekado anga nafulo kulu bloke yemwa kono mi anga jamana Sida jamana muro ka frontière datugo anolu che ko oye sani fere aya agele kosebe tani gasigi julaya ayo gelea nga mon fa amasaw ala de tay chien abana awo nga min dara jamana yeroka abe meka lakale de abana ni ala ka je muro ako awa minye nyera la soro ani soro mudo soro ko nganga dasi kemejo duru ani flaka nga awa minye nyera la minye awkado ananaye ka fo akara nani ani flaye fem fora no embargo ani coronavirus muro ani ikran ni rishika kele ko ni bela jele kera fenye femiye soro agele nye fa bela jele ve wa ye soro gele aw yerega jamana kono ko de yake awkado gele chamambe muro olu dona soro tasirala muro ba jira ka fo halbi awkado ko doko ngeraw ngaminye maw kono ko anda nyena jugo mina muro ko make chuko shila minye awkado toka jedo ko ni be o nyena bolo muro awkado minyu gouvernement ere ani awkado transition awkado kola muro aya jira ka fo ni jati mineke ibe ka fo awamiya anga wol masiri tabaw jogwani fina awaminonga di oluma waikado olu kaseka blasira ka sirami nutna seka kiribo jamana la ka mone bo wirela ka bo faso ni basola abana abana obekeo muro wa minye awasoro acha mandara awkado anga wol masiri tabaw olu tebenina wala sa amse ka jugo kala chuko mina no tebena ka boy fami be no bitalike awkado anga sarawla muro awkado olu fana bi famba tala no tebena ka boy muro awkado nyera la mi awkado alanga wozuru ani sagale muro ko hikado belejili ba do olu awkado doboru la kaso ke nyena gelebi monanje de do monanje gele nye monanje di abana be de brema doni fana bi dalay ka jamana kono
awo loi de finance moro awkado anga soro minye milliard bakele keme kononto ni bishegini fla moro awkado ani million keme ni binani minye awkado nyere la ibe ka fo awati dokera akume milliard keme flani awamga anigelena anak nganve ga minye ni gelya minna na nyagono bi ko kera sababu moro awkado nyere la anga soro awkado ani jamana soro chama morala ko tibala mana omanga masiga kaswa ke munye moro ni awkado ko chiara soro awkado abijigi ga minyi nyere la ante ko me ambe jamana kono jamana mi ni abayere ma jamana mi ni gelashi tande ka segere beka do ka fo ambe jamana mi ngono bi moro awkado gelata ambe ka anzegere nyema te ka nafulo do angu wa wali do be antsoko ke chogoshila ministry kono ma hagli sigi kamana ke chogo na nyambulo di nyogoma binya ambe bo wa ambe bo fo kata fo ambora fembe jamana odala o ka jugo on tan yinga o tege dimenyo mo nyon labla abana mo nyon jamfo makam flafo abana fembe jamana odala on tan misika on tan misika razarati okoro abana yusu uma bawire la uma baw fasola o mu numanguru ke ku faso ira abada wallahi kerimbo kan ko de farida note ni kobe madala jinso sigila bingolo ni kube da igrani ga hotel lafia nga na tabe nu bora ka kuma ibo ka faso de nya de unika iba yu nyeka iba yu ka kuma kana ba o bakel nale ka fasiri o de fora abana o de fora ame o bakel fo ka fasiri ke ba bela jele fo yusu ka 26 marsita wakar sangare atalembe na ya ka tariku kono nyamugo ya ani kanumba ya nyankumbe o kambe ko rendez-vous amoureux akatobe kuma kerefe akafamu wakar sangare akoko minye ka do kanumba yani kanu o kambe akaja HC ale chegorobaye ka do foroba chakela kundonga be sengela fie bola bi wakar sangare ga fola ka sigero bene do misrama o kuma minya ala demuso woro ala kon yo kalifa Allah beni garsigedo ase ikado demuso folo ni o barala kana jokono na kono mi na ya sura mafuru ke folo o kuma kono ngoni soro la nyamgo ya sirafe mi aketo be kuma kerefe yusu kabo koni koromzo ni du demfolo ni na le koni barala ka jokono na ase akoko kuma ni ngobe chugo mi kuma ni jonga faratini towe nga jetemina ni koloshili bolo luka yana abega ke ni dusukazi ko masina wiye bala na ko re kana na soro ya tuguni demuso woro tigi o koni ikado kafo e bara ede muna yusu femi gado kelna flare chagwa woro o koromzo e datgelige ale sirara to kana na siramine o sirakile koni o muna ase aye kado fereni de walu tige arebe de nu koloshi iba fo nungono shi yusu iba kafo demso nunu ko bala na ko wore kana na ale soro folo inta kofe aka jammi nyi kado ko ni de nunu ire alika use da bolongono foni kalantara abana ni logoli teste nawa ayi bolongono na haramu yale do tuta sugula uteta de udemso umugo de nyan nove uteta woni jama jigin ni salfu manager ute bensra la ute nyanyi abada ute kunglanyo uteta kunglan rola yusu uteta donge rola kumate ka do dogo ku onyana je o kerebete no e weekend ayi ko ni betegele de demso ni nununa ngami nyi ka do demso ni nunu nyi ka do ka foko kala no ko ni ndamne na ayi ka do ase ko alebe ublakata kala rola mi ye ka do ko note ku nute kana mala uto finya sama abada samu me re konnala yusu ko ni kala damne na utato kala rola ulu fana te mi masoro wati to la ubo be nyana bo kana ro tasira se wesra fara esra be fara fuga nongo ngari adola de avara jeni i dingeni nyuma foga eduguma fechi ka fechi nego ngaga samve tatui presi na samve tatui esra be frige kumate ngona katebe no avara nga samve be ngega kila bana kila baby ba ali ikra ndiri sita biba kumate mafla kila ala ko presi ba jamana ni jamana tabi ba sosugu ko ja ko be na sangate presi kanu mungerero ko be na ga sangate wa awo kan na jeba ko bambali be wa yiso otmana iba ka fo ko mi ase ay ne farida terisira ikado tena dumse o nove ko ni yu ye ikado katabu terimuso nu ye wala ma uje nyono no luka nyon so alika ikado dumse ya klonge o ba so kalantara ase ko ni nyenge ne bole de nu fesanga ni wati ukataga segu nu bora kalanzola kabaka na minambulawa abe television boka blaka be ne ganya tani ko no to wati dukinana yere janye tabala wa janye tatala o
ase ko ni betele ngoro ja oni koro e kolosili de fo ka taa se dakuma ma ni dakuma sera o ba soro be dona ka da are ba ka blonda tugu hakila tigele abeti daga suno cɛkɔrɔba tora nin na Yusu i b'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn denmisɛnnin ye denmisɛnnin ninnu ye teri t'u la balima t'u la jɛɲɔgɔn wɛrɛ t'u la n'u yɛrɛ damaw tɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ase waati ni waati ale kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka kasaw cɛ ka don tuma min na k'o b'a sɔrɔ a bɛ tele yɛrɛ bɔ k'a sigi tuma min na yɔrɔ wajibi ye dumuni ye o surafana dun waati ale tɛ wuli ka taa surafana dun na wa i k'a dɔn denmisɛnnin dɔ ɲɛmɔgɔkɛ bɛ na o bɛ don du kɔnɔ a hakili latigɛlen yirijuba dɔ bɛ du kɔnɔ ka taa yɛlɛ k'i sigi o sanfɛ fɔlɔ. Allahu akbar ni batari da fo ba ka da kamaleni ale bɛ to k'o de kɛ ni ase taara dumuni na ta y'a da ye nkonjigiba sago bɛ fɛn caman na koyi o kumana Yusu fɛn min ye ase o kumana n'ale sɛgɛnna a bɛ wuli k'a ka datugu nka dumunikɛ waati o dumunikɛ waati n'a wulila ka taa dumuni na kaba kamaleni bɛna yɛlɛ jiri la k'i sigi yen nɔ ase mana bulonda tugu ka don k'i da a bɛna npogotiginin min nɔfɛ ko Fifi fana bɛ bɔ a bɛ taa ka cɛnin sɔrɔ jiri sanfɛ u b'u sigi ka baro kɛ fulɛ jiri sanfɛ fo k'u ɲɛna waati se olu kɛra tonso kɔnɔ t'u tɔɔrɔ jakuma Fifi ale n'a ka kamaleni u bɛ t'u sigi jiri sanfɛ ka baro wusu kosɛbɛ nka ni senkan bɔra baro bɛ ŋunu ase ala y'a kɛ nin don kama a ma bɔ nin si kalama koyi mɛ kɛra nin ko la nka don bɛ so ta ye ko kelen fɛntigi ta ye min ye denmisɛnnin Fifi a n'a ɲɛmɔgɔkɛnin ye don dɔ la u nalen don u sigi laadala ko la min ye jiri ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye datugulen kɔ o kumana ale ye dani yɛlɛ mɔlɛku ka na i sigi kamaleni kɛrɛfɛ u bɛ baroba mugu la tuma min na ase ale bɔra ka na i k'a dɔn seliji minɛ na ase seliji minɛ ka na a ka seliji ta dabɔ ale sigilen don jiri yɛrɛ ju fɛ yen nɔ a ka seliji sɔrɔ ye jiri kɔrɔ la ye ase bɛ jiri kɔrɔ seliji ta la a bɛ seliji ta la waati min a tulo bɛ ŋunuŋunukan na ase ɲɛna ko jakuma don koyi a y'i kun kɔrɔta a ma jakuma ye a ma jakuma mankan mɛn kɔnɔ dun na kuma kɔnɔ tɛ kuma dɛ kɔnɔ tɛ kuma dɛ olu tɛ kasi ye o tuma na ase yɛrɛ y'a ye nin kumakan in bɔ bɛ manifin kumakan fɛ a ye tɔrɔsi banba tɔrɔsi ɲɛduman dɔ b'a bolo a y'o banba a ɲɛ bɛ i k'a dɔn funakɛnin fila kalipiye la ase ka tɔrɔsi jɔra funakɛnin fila kalipiye kan a ko nin ye jɔn ye a ye so minɛ kamaleni y'i cu jali Fifi yɛrɛ ale yɛrɛ jiginna jama girinna ka bɔ fa bɛɛ fɛ n'i kulela fajiri da dugu tila kɔni fɛ maaw bɛ na fa bɛɛ fɛ o kumana jama de bɔra fa bɛɛ fɛ ka na koori ninnu da la k'a sɔrɔ son tɛ nka ɲamɔgɔma dama i k'a dɔn olu de tun bɛ baro la jirisu sanfɛ cɛkɔrɔba a y'a ye k'a fɔ kamaleni tɛ son ye u ye nin maa fila minɛ k'u ba de bɛ wolo ka sɔrɔ ka kamaleni t'a tɔ ma k'o fili bɔlɔ kɔnɔ k'o ka taa o min ye Fifi ye sa su tɔnin kɛra k'ale lajaba yaasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛwale min n'a kɛra maloyala ko ye cɛkɔrɔba bolo o lajaba d'a kan o kumana cɛkɔrɔba dugu jɛlen yiri o yiri b'a ka du kɔnɔ ani bulonda la a y'a bɛɛ kana a y'a bɛɛ kana k'a bɛɛ bulu bɔ a la Bakari Sangare ni y'a ka dɔ bila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ mori ala k'an kunna ja an bi sɛbɛn da min ye indicateur de renouveau annuel l'état min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a forum national de mamala miyanga kafo moro miyangala kafo olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ basigi de ɲini jamana kɔnɔ ani min ye an ka awaseko ni dɔnko ye o bɛ se ka kan nabɔ cogo min na awa i ka dɔn k'o matarafa min ye nin najɛba in centre international de Bamako kalo tile naani fo ka taa se tile 6 ma san 2022 min ye aw ka dɔn mouvement awa ensemble forum national mouvement ensemble pour le mamala EPMA moro aw ka dɔn ninnu ye ɲɔgɔn najɛrɛ kɛ min ye aw ka dɔn a kɛnɛ kan sa i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la minisiri tun bɛ aw ka dɔn an ka goli Gindo ani gouverneur du district de Bamako ani CNT maaw préfet ani sous-préfet ani maa sugandulen maa 60 46 min ye aw ka dɔn n'olu bɛ tali kɛ min ye aw ka dɔn maa minnu sugandira mamala olu aw ka dɔn o duguw la moro n'o ye Mianga dugu ye o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye nin ko ye sa moro k'a kɛra kunnawolo ye a kɛra bonya ni karama ye a ko in a y'an ka bonyana moro a kun ti dɔwɛrɛ hali bi an ka jamana basigi bɛ se ka na cogo min na ani bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ
dɔn a ka dɔn jamana den ye wa nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye mamala a jakulu kɔni ko min ye a ka dɔn olu bɛ Mali de bila sanfɛ olu bɛ Mali de ye sanfɛ min a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ walasa jamana ye a bɛ se ka basigi cogo min na buka awa pare min bɛ yen n'o ye Cɛmɔgɔ Koyita ye ale président Fiji Mali ale o maa ɲɛmaa ye moro ale kɔni kumana awa ka dɔn jamana basigi ani an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma moro awa ka dɔn min ye nin fɔrɔ min filɛ dɛ n'o ye lajɛba ye i ka dɔn olu kɔni na dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen lase transition ma walasa lakana bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'o bɔra ye min ye i ka dɔn awa Cɛmɔgɔ Koyita ale fana min ye a ka dɔn pare moro ale fana kumana min ye ani ka dɔn Kulusama Koyita moro o ye maa nana kɛnɛ kan moro a y'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye ale y'u ka porte parole kuma lasela a y'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin ko a yanga bonyana min ye a ka dɔn mianga a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba maliden cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'an ka segin an ka seko n'an ka dɔnko ma an ka segin an danbe ma moro k'an bɛ se k'an disi gosi n'olu de ye koyi min ye a ka dɔn jamana o jamana bɛ yen moro a ka dɔn ni seko ni dɔnko n'aw ma se k'o lakodɔn aw ka jamana kɔnɔ ɲɛ t'a to jamana ye wa o jamana a ka dɔn o bɛ ka foro ye don dɔ o bɛ ka tomogolo ye n'aw tununa kɔni kojugu don dɛ a banna moro min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la miyankala olu ka nin ko min filɛ nin moro a ka dɔn k'a kɛra bonya ani karama ye min ye a ka maa min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ka marketing moro o ma Elhaji Marakacɛn Dawu layisotigi awɔ ale nin de bɛ a ko bɛɛ lajɛlen fɛn min bɛ yen communication ani marketing ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale kuma ta moro a kumana bonya ni karama kan Mali bɛɛ lajɛlen kɛ miyangaden bɛɛ lajɛlen a bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn faso in den ye wa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kuma in bɛnnen don a la sabu ale y'a misali yira a bɔ yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ a banna sɔrɔ a ma kɛ jama ka fara ɲɔgɔn kan so ma so o kuma na a ko b'a tigi bolo a banna a bɛnnen don a la a banna sabu ni maa ma ye i yɛrɛ bɔ i bɔkolo n'i y'o minɛ ba la Yusu sini b'i ye dɛ nka n'i y'i bɔkolo bila kɔ mala la ni sini fana b'i ye k'u ye sanafɔw fana dɛ bon ne tun tɛ fɛ ganaw dɔrɔn de ka taa n'o tɛ siya bɛɛ tun ka taa mais k'u ye sanafɔw fana ye ko ko yɔrɔ dɔ tun bɛ ko zone interdite k'ulu yɛrɛ ka zone interdite k'u yɛrɛ ka fɛn de tun tɛ ka sɔrɔ yen Bikesi de y'a fɔ dɛ ne ma fɔ dɛ a ko k'u yɛrɛ ka fɛn de tun tɛ ka sɔrɔ yen hakili b'a tɔ dafa hakili b'a tɔ dafa ko n'o tɛ ko o kun kɛrɛnkɛrɛnnen don personnalité spéciale de ye donc ko bɛɛ kun tɛ se ka tourner o de y'a sɛbɛn zone interdite Assimi Koyita ninnu ni sanse interdite fana tun bɛ yen n'o tɛ ni Assimi kun taara ale bɛ se ka don Fiji Mali u ka pare ale bɛ se ka don Elize Ndawudu Elize bɛ se ka don Marakacɛn Dawudu Maraka bɛ se ka don a tun bɛ yen ka ban ni bɛɛ nana bɛɛ fana ka don i y'a faamu bɛɛ ka don bɛɛ ɲi yɔrɔ bɛ yen nka bɛɛ de ta bɛɛ de sabu a ma kɛ Segu Balazan kɔkurunin kelen ko ye wa affaire ɲɔgɔn de ye nin ye ko dugulen bɛɛ taa yɔrɔ dɔ ca ko na affaire nin kɛra Segu Balazan kɔkurunin Ala ka amina ya rabbi ala ka sawara ta yira kira amina ya rabbi inshallah mamala moro a kɛra kunnawolo a kɛra bonya renouveau yɛrɛ an y'a retransmission kɛ en direct depuis CICB la o tuma ala ka sawara ta jira la amina ya rabbi moro an de wulina man ka maa dɔw fo dɛ min ye Bozo Jalo moro